Ambalma ou oni yantuma abalomso Madame Sissi Ramata Sissoko tantira kabo Atlanta, États-Unis. Bimina kuma système nerveux de ka. Ok, na jatemina adamaden farikolo kono système tani kelen ne ba ambulu. Système nerveux a kelen doyi. Ale système nga gelen doni parce que ni ki ba kalan kunkolo zɛbɛn tɛ fɛn nɔgɔmaya kalan na o de la n ko mɛ video kɛ pour que aw ka se k'a faamu dɔɔni. Mais ta système tani kelen na système dɔ bɛ yen ko système endocrinien hormone bɛ bɔ système min na ani système nerveux o bɔlen don kosɛbɛ parce que u ka baara caman bɔlen don. A fila bɛɛ bɛ kɛ pour que adamaden farikolo to balance la n ka to ka kɛnɛya maintenir an fari la. Mais a différence ye min ye n'i ye système endocrinien ta sisan an b'a fɔ bamanankan na système endocrine ale bɛ hormone de bɔ ni hormone bɔra o bɛ taa jeli la jeli bɛ taa fari bɛɛ la o la ni hormone min b'a la fura min b'a la o bɛ se ka taa organe dɔ la fo yɔrɔ jan alors que système nerveux bien que ale fana ka baara ye k'i fari balancer ale bɛ système électrique a bɛ komi courant ani ka ji sugu dɔw bɔ an b'a fɔ o ma ko système chimique chemical méthode k'o bɔ o bɛ komi cellule quoi farikolo kisɛ neurone de b'o sécréter k'o bɔ ka taa kuma cellule wɛrɛ fɛ donc n'i y'a jateminɛ a différence ye min ye fɔlɔ endocrine na hormone bɛ bɔ ka taa joli de la alors que n'i y'a jateminɛ système nerveux la a bɛ bɔ cellule dɔ de b'a kɛ farikolo kisɛ kan an b'a fɔ o ma ko cellule kelen b'a di cellule kelen ma o de y'a différence mais a fila bɛ ka baara ye à peu près kelen don parce que o bɛ fari bila balance la maintenant o bɛɛ bɛ kɛ cogo di de parce que n'i ye système nerveux ta information ou bien kibaruya dɔ bɛ don adamaden farikolo fɛ n'a donni farikolo fɛ a bɛ se ka don ni organe de sens ye i ɲɛ ni tulo nun ni daw ni fɛnw ani nɛn a bɛ yɛlɛ nerf fɛ ka taa kunkolo zɛmɛ kɔnɔ n'a sera kunkolo zɛmɛ ma kunkolo zɛmɛ kisɛw bɛ kuma n'u ni ɲɔgɔn an b'a fɔ o ma ko process information a bɛ information jateminɛ k'a fɔ min don kunkolo zɛmɛ bɛ sɔrɔ ka miiri u kisɛw bɛ sɔrɔ ka miiri k'a fɔ farikolo y'a ka min kɛ an b'a fɔ o ma ko commande c'est pour cela que partie saba de b'a la an b'a fɔ ko étape saba maintenant pourquoi an bɛ système nerveux fana dilan ni ɲɔgɔn cɛ parce que u ka baaraw tɛ kelen ye an b'a fɔ ko le système nerveux est divisé en système nerveux central et périphérique central kɔrɔ ye n'i ye adamaden farikolo zɛmɛw ta camancɛ bɛ yen ani minnu bɛ bɔ kɛrɛ kan central ye min ye kunkolo zɛmɛ ani kɔkolo zɛmɛ ok tɔgɔ ko le cerveau et la moelle épinière donc kunkolo zɛmɛ ni kɔkolo zɛmɛ olu fila de ye système nerveux central ye maintenant n'i y'olu ta sisan nerf de bɛ bulu la dɔ bɛ bɔ kunkolo zɛmɛ na dɔ bɛ bɔ kɔ la min bɛ bɔ kunkolo zɛmɛ na ani min bɛ kɔkolo de tɔgɔ ko système périphérique nerveux périphérique périphérique kɔrɔ dɔrɔn a bɛ kɛrɛda fɛ quoi voilà donc ani ganglion fana bɛ komi nerf kuru dɔ de don minnu bɛ farikolo kɔnɔ maintenant n'i y'a jateminɛ fana sensory ni moteur o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye système nerveux n'i y'a tilan sisan yɔrɔ dɔ bɛ yen ale bɛ information dɔrɔn de ta nerf dɔw ka baara y'o dɔrɔn de u b'a fɔ ko nerf sensoriel anglais la nerf sensory neuron olu bɛ information ta dɔrɔn ka taa central la nerf dɔw fana bɛ yen olu ka baara ye ni central ye min décider u b'a fɔ farikolo y'a ka min kɛ olu tɔgɔ ko moteur pour k'a fɔ ko moteur mobili moteur yɛrɛ a bɛ marcher de moteur kɔrɔ dɔ fɛn bɛ move a bɛ marcher fɛn bɛ bouger quoi a bɛ se ka déplacer donc olu fana na a bɛ dépend information bɛ bɔ yɔrɔ min n'o y'a sɔrɔ par exemple i ye sensoriel ta système sensoriel ta k'a fɔ a information bɔra i fari bu ou bien fari kolo ou bien fari tugu yɔrɔw o tɔgɔ ko somatique parce que soma kɔrɔ ye dɔrɔn farikolo quoi soma ça veut dire le corps alors que ni système viscéral do viscéral ko kɔnɔna fɛnw quoi c'est comme nugu ni fɛn a tɔgɔ de dusu ni kɔnɔna nugu ni fɛnw olu fɛnw de b'a kɛ viscéral ye donc n'a bɛ taa ou bien a bɛ segin ka bɔ olu kɔnɔna fɛnw dɔ fɔ viscéral mais n'a bɛ taa farikolo bu la fɔ ko somatique mais ni sensory do o kɔrɔ ye sensoriel i b'a sentir donc nerf dɔ ka baara dɔrɔn k'a f'i ye min b'i farikolo la nerf dɔ ka baara dɔrɔn k'a fɔ n'a bɛ kɛ a bɛ se ka min kɛ o tɔgɔ ko moteur o de la a bɛ fɔ ko sensory division sensorielle o kɔrɔ ye division yɔrɔ min b'a to dɔrɔn groupe min b'a to dɔrɔn information bɛ don fari la o de la tɔgɔ ko afférent kɔrɔ ko ça arrive a bɛ don i fari kɔnɔ cogo min donc somatique sensory division o kɔrɔ ye a bɛ bɔ farikolo fɛnw na comme par exemple le skin c'est la peau les muscles les os et puis les joints farikolo tugu yɔrɔ quoi mais viscéral kɔrɔ kɔnɔna fɛnw c'est comme cœur ni poumon ni estomac ni fɛnw donc olu de ye sensoriel donc a bɛ na ka bɔ yɔrɔ min viscéral b'a fɔ a bɛ bɔ kɔnɔna nugu la somatique kɔrɔ a bɛ bɔ golo ni bu ni fɛnw na bon moteur division kɔrɔ ye nerf minnu b'a to i bɛ se ka ko dɔ kɛ c'est comme n'i y'i bolo bouger sisan moteur de b'o kɛ ani ni sensory nerf kɛ a comme courant juru fila de don kelen bɛ don kelen bɛ bɔ a comme fil électrique quoi o de tɔgɔ ko efferent kɔrɔ a bɛ bɔ i farikolo kɔnɔ moteur kɔrɔ a bɛ fɛn dɔ kɛ exuding kɔrɔ a bɛ bɔ a bɛ bɔ i farikolo zɛmɛ ni kɔkolo zɛmɛ na ka bɔ ka t'i fari la donc o fana ye somatique motor division fɔra kɔrɔ ye de
o kɔrɔ ye nerf min bɛ bɔ sa ka t'i farikolo k'a fɔ k'a ka ko dɔ kɛ parce que bu dɔrɔn de bɛ se ka ko kɛ mɔgɔ fari kɔnɔ bu sugu jumɛn fana bu min fana ninnu bɛ kolo la mais ta bu min nɔrɔlen bɛ kolo la les muscles sont attachés aux os o de tɔgɔ ko muscle squelettique maintenant n'o y'a sɔrɔ fana a bɛ taa fɔ i kɔnɔna ko de y'a ka fɛn kɛ o de tɔgɔ ko visceral moteur o visceral moteur ni donc moteur viscéral ni o de tɔgɔ ko autonome kɔrɔ automatique parce que i t'o k'i yɛrɛ ye quoi c'est comme ko dɔ bɛ yen i kɔrɔ bɛ kan ka panpan bɛ fɛ i t'o décider donc o bɛ k'a yɛrɛ ma de o de tɔgɔ o de la viscéral moteur tɔgɔ ko autonome ce qui veut dire automatique mais automatique fana comme a bɛ kɛ i ye de o divisé en deux parties au système sympathique et parasympathique a différence ye min ye dɔrɔn c'est comme ni i kunkolo zɛmɛ kan ka f'i fari a ka fɛn dɔ kɛ min i yɛrɛ t'a contrôler o de ye automatique ye mais ta kelen bɛ yen a b'a fɔ k'a ka teliya o fil juru bɛ yen fil juru wɛrɛ bɛ yen fana a b'a fɔ k'a ka sumaya fil juru tɛ kelen ye quoi nerf tɛ kelen ye nerf min b'a fɔ k'a ka teliya d'habitude o de ye sympathique ye par exemple i cœur bɛ panpan joona i nɛkili bɛ teliya mais o bɛɛ la o b'a to i ka digestion dumuni yɛlɛmani bayɛlɛmani kɔnɔ o bɛ sumaya parce que ni ko ka kalan i tɛ fɛ ka dumuni digérer parce que temps t'i bolo k'o kɛ par contre parasympathique ale fana ye fil wɛrɛ de ye ale b'a to i ka sumaya i ka fɛnw la calmer dɔɔni ni fɛnw calmer na o de bɛ digestion o b'o accélérer o kɔrɔ ye dumuni yɛlɛmani bɛ teliya parce que temps b'i bolo ka sunɔgɔ ka taa ɲɛgɛn na ni fɛnw mais n'i y'a jateminɛ sisan an bɛ se ka nin photo lajɛ k'a bɛɛ faamu bleu in sisan n y'o kɛ kunkolo zɛmɛ ani kɔkolo kunkolo zɛmɛ de kɔrɔ ko brain le cerveau et la moelle épinière tubabukan na spinal cord anglais la mais ale fana branche de bɛ bɔ a la fil juru min bɛ bɔ a la o de bɛ kɛ système périphérique ye donc le système nerveux périphérique o de ye jaune lama ye sisan i m'a ye dɔ bɛ bɔ kunkolo zɛmɛ na dɔ bɛ bɔ kɔ zɛmɛ fana na quoi donc moelle épinière dɔ bɛ b'o la donc a bɛ diviser tan de mais n'i ye nin tableau in ta sisan i bɛ se k'a faamu nin na kosɛbɛ central nervous system o kɔrɔ ye système nerveux central peripheral nervous system o kɔrɔ ye système nerveux périphérique central mun de b'ale kɔnɔ le cerveau et la moelle épinière kunkolo zɛmɛ ani kɔkolo zɛmɛ par contre périphérie in sisan o bɛ dépend n'o y'a sɔrɔ information bɔra de ka don i kunkolo zɛmɛ kɔnɔ o tɔgɔ ko sensoriel o kɔrɔ i b'a senti n'a bɛ bɔ kɔnɔna ko kɔnɔ o de tɔgɔ ko viscéral mais n'a bɛ bɔ farikolo bu kɔnɔ ou bien kolo ou bien kolotugu yɔrɔ ninnu kɔnɔ ou bien golo o tɔgɔ ko somatic sensory division somatic kɔrɔ soma kɔrɔ i farikolo maintenant n'a yɛlɛla sisan a bɛ taa kunkolo zɛmɛ de la kunkolo zɛmɛ ani kɔkolo de tɔgɔ ko central maintenant n'o y'a sɔrɔ fana information bɛ kan ka jigin ka bɔ kunkolo zɛmɛ na ka jigin ka o de tɔgɔ ko moteur de bɛ ka yɛlɛ ka fɔ i ye ka don o ye sensory ye ka bɔ o ye moteur ye moteur fana n'a bɛ taa i farikolo bu kan o k'a fɔ bu de ka ko dɔ kɛ bu min nɔrɔlen bɛ kolo la o tɔgɔ ko somatic motor division moteur ok par contre n'a bɛ taa sisan ka fɔ i kɔnɔna ko de o ka fɛn kɛ olu tɔgɔ ko visceral motor division o de tɔgɔ ko autonomique c'est comme c'est automatique quoi maintenant o fana bɛ diviser en sympathétique et parasympathétique donc nin kun ye overview dɔrɔn c'est comme aperçu sur le système nerveux pour k'a faamu système nerveux kɔrɔ ye min ye ça veut dire que seulement kunkolo zɛmɛ ni kɔkolo zɛmɛ a ka baara ye min ye o ye k'i fari balancer ça est important a bɛ diviser cogo di central ni périphérique central kɔrɔ kunkolo zɛmɛ ani kɔkolo zɛmɛ périphérique kɔrɔ branche minnu bɛ bɔ a la bolofara minnu bɛ bɔ kunkolo zɛmɛ ni kɔkolo moelle épinière la quoi min ye kɔ zɛmɛ ye pour que ka t'i fari la dɔ bɛ information ta ka don i kun dɔ b'a ta ka f'i fari k'a ka min kɛ dɔw de ko sensoriel ani moteur voilà j'espère que a y'a faamu et puis an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la prochaine fois merci beaucoup à la prochaine